namara Orange Money kan u ka dabla an ka client on ni yanguma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et pari de kan jouer et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakodi don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakodi ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ci. Fɛlɛ jɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye carré minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye carré jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka carré Somatra ne ka carré Somatra anw ka carré o hukumu kɔnɔna na carré ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu don wara ta de o koni kuma ta la sa e ka sama mɔnɛ to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la
aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma minnu bɛ Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye juma ye juin kalo tile 13 san 2025 sɔgɔmada in na wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ minnu bɛ sen na an bɛna an da don olu dɔw la mobili 150 o taara ka di gendarmew ma polisiw ale ni sapeur pompier maaw gardiw k'olu ka se k'o kɛ k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ yaasa baara a bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na Mali sanuko yɔrɔ kura o bɛna sigi sen kan a biriki fɔlɔ dali o ye ntɛnɛn nata ye o bɛ kɛ Bamakɔ yan sariya min bɛ sanuko yɔrɔ in kofɔ sa o kɔni o taara kunungo CNT maaw fɛ CNT maaw olu yɛrɛ fana u ka hakɛ dɔw bɛ u jɛra olu kɔ ka kɛ ni u ka lajɛ kunungo lajɛ min n'u y'o kɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'a yira sa k'a fɔ u ka hakɛw k'u jɛra dɔ kɔ a la a kelen-kelenna ye dɔ bɛ taa se 40,000 ma 80,000 ma ale ni 100,000 ani 10,000 an bɛna tila k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ka se k'a faamu cogo min Aluseni Sanu ale ye fɛn dɔw ɲɛfɔ min ye an ka jamana fɔnde souveraineté ko kan o kuma kunkurunin bɛ an bolo an na tila k'o fana da aw ma a ka se k'o faamuya sangɛmɔ ale baaraw kɛra kunu ale ni dɔgɔkun min bɛ sigi san o san sigida lakana ni yiriwali kuntalajan kama sangaw fɛ yen premier ministre ale y'a kɛ biriki ɲɛ kabakuru ɲɛ kelen biriki 2 ye k'o ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan kunungo kibaruya wɛrɛw minnu bɛ an bolo yan n'o y'an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw ye bafula bɛ k'aw fɛ yen fala ye maa dɔw y'u bolo d'u kun han sefa wari 3 u y'o bɔ ka lampadaire dilan u ka dugu la Wousoubidjanakaw fɛ yen États-Unis bafula bɛ ka dɔ fana bɛ États-Unis o fana y'u ka fontaine dɔ dilan bin kɛra maa dɔ fana kan min ye Gawo sira la an na tila k'an da don o bɛɛ lajɛlen na k'a ɲɛfɔ a b'a faamu cogo min sɔgɔma in na bi ye juma ye bi ye dugawu kɛ don ye bi ye bato kɛ don ye fala ye juma tɛmɛnen o de tun ye seli ye a dɔgɔkun kelen kow ka teli dɛ
o la jɛnatigɛ la fɔ ko mɔgɔ ma i ka sabali an ni dɔw ye seli kɛ olu yɛrɛ ma bɔ selikɛnɛ yɛrɛ la ka s'u ka so ala ye olu wele dɔw olu ma tile 2 k'o kɔfɛ dɔw yɛrɛ ma selikɛnɛ yɛrɛ fana sɔrɔ jabaru masa an b'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen na fala ye min ye an ka jamana kɔnɔna na ye kiiri min sigilen no sen kan n'o ye jamanakuntigi kɔrɔ ka tile la n'o ye Ibrim Boubacar Keita ala ma hinɛ n'a la ale ye pankuru min san o pankuru sanni sɛbɛnko fala ye a sɛkili sabasiri cayalen don kosɛbɛ a waati fana na Sɛbɛnnikɔrɔ Burama ye ŋaniya ta ko ka minan san wolomasiri tabaw fana ye o minanko fana fala ye a kuma ɲaminenba do bi kiiri sigira sen ka siɲɛ fɔlɔ la a papiyew bɛɛ lajɛlen ma se ka dafa seere kuraw welela k'olu kana ko kana ɲɛfɔli kɛ yaasa musaka min donna nin ko ninnu na u bɛ se ka ɲɛdɔn cogo di fala ye k'a daminɛ yanni seli cɛ la juin kalo tile 2 kiiri in kurakurayara maa minnu bɛ yen n'olu nɔ minɛlen don a ko la ni sigana kɛlen don a ko la k'a fɔ k'u ye ko kɛ olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen seerew olu kumana nin waati in na seerew ale ni maa minnu bɛ yen n'olu nɔ minɛlen olu ka lamɛnniw de bɛ senna fala ye kuma caman bɛ ka fɔ a bɛɛ lajɛlen tɛna se ka lakali anw da fɛ yeli ni taabolo la ka kɛ ni sariya yɛrɛ fana ka hakɛw banbali ye an b'o fɔ mɔgɔw ye o k'o faamuya anw bɛ min fɔ an bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ a la an bɛ ɲinini kɛ a la an tɔɲɔgɔn kunnafonidila dɔw fana bɛ yen olu fana bɛ gafew sɛbɛn a kan maa caman bɛ yen olu b'an bilasira yaasa ko in bɛ se ka fɔ cogo min na ka kɛ ni sariya ye sabula ni kiiri bɛ yen fala ye maa kan ka fana i farati sabula sariya ale womisɛnw ka ca donda kelen don nka bɔda 100 o ye a ye maître Cheikh Umaru Konare ɲuman na gɔlɔngɔ ti don a ma nɔgɔn ne fala ye min ye pankurunko in ye musaka dɔ bɛ yen n'o ye garanti ye o garanti in k'o taara banque atlantique de la min ye Fili Buhari k'ale ye o sɛbɛn fa siri fala ye banque atlantique ale ni BMS k'olu de jɛra sa ka o garanti in di n'o bɛ taa se sefa wari miliyari 15 ma miliyari 15 ko k'a di Geostar ma ale ka se k'o kɛ sa ka se ka minɛnw n'o ye sɔrɔdaso ka minɛnw ye k'olu doni ka bɔ Faransi ka na n'u ye an fɛ yan nka fala ye n'i ye sugubulon in yɛrɛ sigicogo lajɛ min dira Geostar ma n'o ye wolomasiri tabaw ka minɛnw sanni ye u y'a yira k'a fɔ ko min ye miliyari 15 in ye o tun b'o o san sɔngɔ la nka miliyari 15 tilara ka juru ta tuguni BMS ni banque atlantique la sɛbɛn ka bɔ Fili Buhari yɔrɔ ka taa o baara kɛ o la sa min ye o minɛn min fɛn ni filanin faralan fila kan nin ye Fili Buhari ɲininkara o la ko ye fala ye a ko musaka min n'o ye miliyari 15 ye ale y'a di Sumelu Bube Mayiga ma min ye miliyari 15 ye fala ye a sɛgɛsɛgɛli kumamisɛnw cayara kosɛbɛ wari in k'a kɛra ka mun kɛ garanti min n'a taara bankiw bolo k'a taara sira jumɛn fɛ sabula n'i y'a jateminɛ miliyari 69 o kun taara sa ko ka se ka baara kɛ nka miliyari 69 i b'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye wari kɔni ta banki la k'a fɔ k'i ka wari maralen don banki la u b'a fɔ ma ko agio n'a mɛnna ye min bɛ tigɛ ka bɔ a la k'o taara se sefa wari miliyari 5 ma fala ye o miliyari 5 in ko Geostar de kun kan ka o ko ɲɛnabɔ koyi nka Geostar ko ale y'o ɲɛnabɔ wa jamana yɛrɛ de tilara k'i jɔ o ko kɔrɔ tuguni n'i ye ɲiningalikɛlaw ka ɲininkaliw lajɛ ka ɲɛsin minisiri kɔrɔ Mamadu Kamara ma Mamadu Kamara ko ale de kun kan ka ɲɛfɔli kɛ min ye sɛbɛn bɛ dɔ bɛ yen o sɛbɛn bɔra jamanakuntigi Ibrim Boubacar Keita yɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko manda ko k'o di Kaɲasi ma yaasa ale ka se ka an ka sɔrɔdasiw ka minɛn sanni ko finman n'a jɛman bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ jamanakuntigi Ibrim Boubacar Keita tɔgɔ la min ye sɛbɛn in ye a fɔra ko Mamadu Kamara ka fɔ la IBK de ko ale k'o kɛ ko k'o di maa min ma n'o o ye Geostar maaw ye nka min ye Kamara ka kuma ye kiiri a m'ale kun minɛ kosɛbɛ fala ye baro senfɛ ale ɲininkaliw senfɛ a yera ka taa fɔ tuguni ko min ye kɔntara wɛrɛw olu sigira sen ka dibi na ka di Geostar ma koyi olu dɔw tɛmɛna banque atlantique ale fɛ min ye minɛnw ye n'o o ye blendew ye o mun fɔra k'o dira maa min yɛrɛ tun bɛ sɔrɔdasiw ka minɛnko kunna waati n'o ye général Mustafa Darabo ye
a ko ale m'o bilen dɔw sɔrɔ dɛ kalo tile kɔnɔntɔn kumaw senfɛ a yera k'a fɔ sa ko Philippe Boire ɲiningara Mamadu Kamara fana ni ale ye jamanakuntigi ka directeur de cabinet kɔrɔ ni kunnafonidila ministre kɔrɔ do fana Ibrahim Boubacar Keita ka waati la ale fana ɲiningara nin ko in na koyi min ye Philippe Boire ye ale y'i ɲɛfɔ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye musaka ninnu ye u kun kan ka di maaw ma maa minnu kan ka se ka na baara kɛ o baara kɛli hukumu kɔnɔna fana yamaruya ɲinina ale fɛ a ka se ka sefa wari miliyari 100 bɔ k'a di miliyari 100 min n'o ni miliyari 69 in tɛ kelen ye fala ye ko musaka Fili ko ale y'o di Sumelu Bube Mayiga ma Ala ma hinɛ n'a la k'o de fana kun kan ka kɛ garanti ye fala ye wari in ta yɔrɔ n'a kuma yɔrɔ cayara o kɔfɛ min ye Philippe Boire a ko min ye garanti in ye ni o taara Banque Atlantique fan fɛ k'ale bɛ se ka min fɔ o la a ɲinina de ministre de fɛ ko ka o di min ye sɛbɛn ye ka se ka farangani kɛ a la u y'a ɲininka ko yalama ko o sɛbɛn tun bɛ yen wa n'o y'a sɔrɔ a y'o sɔrɔ wa fala ye Fili ko jɔn ko ala sɛbɛn min b'a to na ale bɛ miliyari 100 in garanti di ale ye miirina ta u tun ye juru dɔ ta tɛmɛ ni BDM fɛ ale y'a kɛ i n'a fɔ BDM ta kɛra cogo min na ko sabula min ye CMDT ale ka sanni feere hukumu kɔnɔna na o fana bɛ baara kɛ ten cogo la CMDT bɛ baara kɛ ten cogo la BDM fɛ k'a sɔrɔ Musa Mara ka ɲininkaliw senfɛ o ye seereya min fɔ o ko CMDT ko ni Guillaume Sarr cɛ ka jan dɛ n'o y'a sɔrɔ CMDT faso ka cakɛda ye n'i bɛ se ka juru ta k'i sɛmɛ cogo dɔ la ka sɔrɔ faso ta don ko Guillaume Sarr tɛ faso ta ye dɛ donc garanti min taara fala ye o ɲinini ko kuma fana bɛ sen na kalo tile 11 min ye Général Darabo ye ale y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ye ko min ye maramafɛn dɔ tun kan ka di i n'a fɔ murumafɛnw arme blanche ko ale m'o sɔrɔ han o dun ni Fili ka kuma bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɛ sabula ale ko minɛn bɛɛ lajɛlen dira nka min ye Darabo ye le 11 juin ale ko k'a m'o minɛnw sɔrɔ fala ye ɲininkali busamisɛn nana gan sisan Mamadu Kamara la u y'a yira la k'a fɔ ko a nɔ minɛlen don kun min na k'a b'o dɔn wa ko min ye sɛbɛn ye ka bɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita Ala ka hinɛ n'a la ale yɔrɔ ka di Sidi Mohamed Kaɲasi ma k'o sɛbɛn n'o o ye visa ye président ye o min fɔ ko k'o di a ma yaasa a ka se ka maramafɛnw ni minɛnw san ka di an ka jamana ma ko yalama k'o sɛbɛn in kɔnɔna na ko a kun ye jateminɛ kɛ k'a yira k'a fɔ ko papiye don papiye min bɛ se ka yira mɔgɔw la wa a ko ko min ye jamanakuntigi ye o de ye a fɔ ale ɲɛna da ani tulo ale ka se ka o baara kɛ ale ye o baara kɛ ko o de la sa ko mandat in n'o ye yamaruya in ye Sidi Mohamed Kaɲasi ko ka o di o ma o ka bila baara la jamanakuntigi tɔgɔ la ka taa minɛnw ɲini ka na ko ale ye o baara de kɛ min ye Kamara ye a ko ale ye o kɛ ka kɛ ni Ibrahim Boubacar Keita ka laɲini ye laɲini min ko ni Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ tilara ka o fɔ kunnafonidilaw ye tuguni u ye ɲininkali fana kɛ a la tuguni ko yalama ko min ye sɛbɛn in ye n'o ye yamaruya sɛbɛn ye mandat in ye ko a kun ko tun bɛ cogo di a ko o kɔni kɛra ka kɛ ni a waati la maa min bɛ ministre ancien combattant na Sɔrɔdasiw ka ministre so kunna a kɛra n'o ka laɲini kɔnɔna ye a ye min fana fara a kan a ko min ye Sɔrɔdasiw ka minɛnw ye k'ale bɛ sinsin min kan n'o ye Mamadu Kamara ye ko a kana kɛ maaw ɲɛna ko Sidi Mohamed Kaɲasi de y'a ko ɲɛnabɔ koyi ko ayi ko jɛkulu min n'o ye cakɛda min y'a ko ɲɛnabɔ o ye Guillaume Sarr ye o ye Amadu Kuma de ta ye Kamara ka ɲininkali sen na ka kɛ ni kɔkɛ n'o ye procureur kɔkɛ ka ɲininkali ye a ye a ɲininka o ko kuma na ko Ibrahim Boubacar Keita kun ye ale bila baara min na o ka Sidi Mohamed Kaɲasi bila a ka se ka taa baara kɛ o k'o ko bɛ cogo di a ko k'a b'u hakili la jigin koyi ko jamanakuntigi k'o ye ale bila nin baara in de la ale ka a latɛmɛ min ye entrepreneur fɛ n'o ye Sidi Mohamed Kaɲasi ye ko nka ko min ye waleya in kɛli ye ale y'a kɛ dɛ wa IBK tilara ka segin a ka kunnafonidiw la u y'a ɲininka fana tuguni ko yalama ko a dalen don a la k'a fɔ ko Sidi Mohamed Kaɲasi ko a ye baara in k'a kɛcogo la wa n'o ye sugubulon in ye wa procureur ka ɲininkali jaabi la Mamadu Kamara ko min ye bɛnkan sɛbɛn min kun sɔrɔla u ni Guillaume Sarr ni ɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ ministère de la défense fɛ min ye Sidi Mohamed Kaɲasi ye k'o to o m'o tɛgɛnɔ bila koyi ko maa min y'o tɛgɛnɔ bila k'o ye Amadu Kuma de ye k'a b'i sinsin o kan k'u k'o faamuya
min ye kamara ye a ko k'a bɛ min fɔ mɔgɔw k'o faamu ko Sidi Mohamɛdi Kaɲasi k'o ye sɔnɔgɔyali dɔrɔn de kɛ ko n'o tɛ ko o yɛrɛ sema ye sugubulon in sigili la ani minɛnw sanni na k'o ye fala ye u y'a ɲininka ko kumana k'a hakilina ye mun ye sisan sa Sidi Mohamɛdi Kaɲasi yɛrɛ ka jɔyɔrɔ la nin ko in na ko sabula contrat kun fɔlɔ la k'a yirala k'a fɔ ko Sidi Mohamɛdi Kaɲasi ko o de ye a ko kɛ procureur ye a ɲininka o la k'a hakilina ye jumɛn ye o la a ko ale bɛ min dɔn ɲɛbila baara ninnu ale to olu dɔn nka ale bɛ sinsin min kan hali bi o ye k'a fɔ sa bɛnkan de kɔni sɔrɔla ka se ka baara ninnu di min ye Kamara ka jaabili kɔnɔna na sa a ko ale tɛ sɛgɛn a tɛ ɲinɛ min na ale bɛ min kalama Sidi Mohamɛdi Kaɲasi o ma contrat ninnu kɛ dɛ wa n'u bɛ maa ɲini maa min y'a tɛgɛnɔ bila o ye Guyo Sari ye n'o ye Amadu Kumata ye fala ye kɛnɛ kan yen Fili Buhari fana ko laɲini b'ale fɛ han sabula ko ale y'a f'u ɲɛna a mɛnna kabini ɲɔgɔn lamɛn ni kuma in bɛɛ lajɛlen daminɛna k'u jija ko seere kwalenba 2 bɛ yen ko kiiri ka na n'o ye olu bɛ se ka lamɛn cogo min ye premier ministre kɔrɔ Umaru Tatamli ye ale ni ministre min tun ye ministre musakako ministre ye ale Fili yɛrɛ nagakɔrɔ IBK ka waati la n'o ye Madani Ture ye k'olu 2 bɛɛ lajɛlen kelen bɛ Canada kelen bɛ Île Comore la nin waati in na ko k'olu lana kiiri ko n'o ye tribunal ye ale ɲɛmaya bɛ maa min bolo sa o ye Bamasa Sisoko ye a ko ni Ala sɔnna a ma ko alamusa juin kalo tile 19 ko ni maa kɔfɔlen 2 ko olu bɛna na ye kɛnɛ kan yaasa ka se ka baara kɛ fala ye sɔgɔmada in na an ye min sɔrɔ kiiri bulon ale laseli la ka bɔ Lesor kɔnɔ ani ka bɔ Nouvelle Mali Tribune kɔnɔna na ani an yɛrɛ ye sɔrɔnga minnu kɛ a la o de ye nin ye. Bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels baroux restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. An bɛ segin ka na Jani kumaso kɔnɔ Wolomasiri Tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan kunun ko an ka sɔrɔdasiw ka munumunu salo senfɛ nin kalo in tile 12 san 2025 min ye Bamaɲcuwɛli Njugawale kɛbaaw ka ɲɛma dɔ bɛ yen n'o ye Atayi Aga Bulikeyi ye k'u ye ale kɔni bɔ baara la pewu maa min n'o sa ale jɔra ka bɔ Katiba de Mema kɔnɔna na min ni sini mɔgɔw bɛ baara kɛ a dɔgɔkɛ n'o ye Kabo Aga Bulikeyi ye ani Mohamed Ahmad Bulikeyi ninnu bɛɛ lajɛlen ye maaw ye maa minnu dɔnnen don Bamaɲcuwɛli Njugawale kɛbaaw ka daga kɔnɔna na wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen kɛra sa duguni min na sa o ye Ija Taramani ye ale yɛrɛ kɔni bɛ Lere Masuruna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wolomasiri Tabaw ka nin baara kɔni kɛ kun ye sa Bamaɲcuwɛli Njugawale kɛbaaw k'o ɲini u bɛ wo kɔnɔ u dogolen don yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ se cogo min na k'olu bɔ baara la kuma tɛ nin waati in na maa minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ Katiba de Mema in kɔnɔna na sa ka se ka olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔ baara la min ye baro kɛlɛtigi ye k'a b'a da dugudenw tulo kan k'u hakili latigɛ min ye armée ale bɛ wuli ka jɔ la su ni tile a seko ni a damayira bɛɛ lajɛlen na sa yaasa ka se ka Bamaɲcuwɛli Njugawale kɛbaaw kɔni ka dan sigi u ka kow la jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na fala ye sisan drone de bɛ maa ninnu bolo han nka olu ka drone ale tɛ mugu ci dɛ ale bɛna bɔmu de fila u kan ka taa n'a yɛrɛ ye wa a bɛ yɛlɛ yɔrɔ min sɔrɔdasi minnu y'a ye
u y'a bɔ mugu la ka dɛsɛ u ka mugu t'a sɔrɔ u ko u bɛna fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini yaasa balana kana kɛ nka kunu min ye san mara la ye an ka wolomasiri tabaw ka kalanbulon dɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen duguni tɔgɔ ye ko tibi a bɛ san mara la drone ale taara baara cɛjugu dɔ kɛ yen min ye armée ye ko ni ala sɔnna a ma waliya in kɛra cogo min na u bɛna tila ka n'a ɲɛfɔ mɔgɔ bɛ se k'a faamuya cogo min na yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ta ni bila dɔ a ko la o hukumu kelen fana kɔnɔna na kununko donta mobili dɔ ni ale bɔra Gao k'i kunda Niger kan mototigi 2 kɔni nana sa kununko fitirimakɛ waati k'o mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɔ k'u da o disi kan u bɛɛ lajɛlen dalen o disi kan kuma na sa u y'u mɔmɔ fɛn fɛn b'u bolo ka olu bɛɛ lajɛlen ta chauffeur ale ni maa kelen tun bɛ mobili kɔnɔ u taara n'o ye min ye car 2nan min tun bɛ nale ka bɔ Niger ale kɔni kisira sabula armée ye wulikajɔ k'a nɔgɔnni fɛ joona ka lara wulili kɛ yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na maa ninnu k'u nɔbɔ u kɔni bolo ma se ka da u kan u ye fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan yaasa yɔrɔ in bɛ se ka lakana cogo min fala ye ko musaka min bɛ ka di bi malidenw fɛ n'o ye wari ye an b'a fɔ ko min ma ko fond de soutien k'a ko bɛ cogo di Aluseni Sani ɲininkali la Malikura taasira kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ jaabi la an ka jɛ ka o filɛ. Waati min na Malikura taasira tako sabanan mankutu mɛn na jamana kɔnɔdenw fɛ u ko an ma ko n'an ye ɲɔgɔn ye ko an ka ɲininkali dɔ k'i la telefɔni ko kuma bilama cayalen don wari min b'a ka tigɛ maaw kun telefɔni sira fɛ a kuma cayara yala wari in ka b'a tigɛli daminɛna fo kana se bi ma joli sɔrɔ la yalama min sɔrɔ la k'o bɛ ka don sira jumɛn fɛ u ko k'an ka ɲininkali k'i la. Ni kuma a bɛnna ma effectivement gouvernement ye sariya dɔw ta kɔsa in na minnu b'a to an ka se ka kan yɛrɛ ye halisa parce que an ka jamana comme n y'a fɔ cogo min na gɛlɛya ka ca a kɔnɔ ko caman kuntalen don ka ɲɛsin an ma an y'an yɛrɛ bɔ caman na mais caman bɛ ɲɛfɛ halisa a tɛ taa halisa ni jilaja tɛ bi bi in na comme an y'a fɔ cogo min na diɲɛ kɔnɔ nafoloko gɛlɛya bɛ fan bɛɛ nafoloko gɛlɛya bɛ fan bɛɛ an y'a ye k'a fɔ ministère des finances an ye message caman sɔrɔ k'a fɔ k'an ka compte dayɛlɛ mɔgɔw b'a fɛ ka dɛmɛ lase transition ma parce que vraiment kɛlɛ a sɔngɔ ka ca gɛlɛya minnu bɛ yen a kunbɛli ma nɔgɔ donc an ye compte dɔ dayɛlɛ mais mɔgɔ caman ta kalama bi bi in na an ye miliyari 2 ani miliyɔn 400 de sɔrɔ compte in kɔnɔ mais halisa magama k'a la fɔlɔ parce que an b'a to n'a cayara an bɛ fɛn k'a la mɔgɔw ɲɛ bɛ se ka fɛn minnu ye o de ka ɲi parce que ni a kɛra cogo cogo ni fɛn dir'i ma f'i ka tila ka taa ɲɛfɔ a bɛ cogo min na bi compte in kɔni an bɛ a solde bila an ka site kan wagati ni wagati bɛɛ k'a dɔn compte relevé a filɛ nin ye wari min donna a filɛ nin ye gundolafɛn tɛ maintenant an y'a ye sisan k'a fɔ gɛlɛya cayara hali kuranko gɛlɛya bɛ yen jiko gɛlɛya bɛ yen sirako gɛlɛya suguya ka ca an ko bon an k'a lajɛ maliyɛnw ka solidarité bɛ cogo min na an b'a demande u fɛ an bɛna dɔrɔmɛ 1 ta n'i bɛ transfert d'argent kɛ n'i bɛ ko wari ci ni téléphone ye an bɛ 1% ta a la et puis n'i bɛ téléphone ci an bɛ 10% ta pour que ka fond in k'a bila kɔnɔ a ka se ka jamana baara ni a bɛ kɛ ni fɛn o fɛn ye jamanadenw bɛ bɔ kalama cogo min na an ye baara in boloda mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'o bɛ association de consommateurs de mali kɔnɔ association 10 de bɛ yen an y'an kan buru bɛɛ ma an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ministère la u ni ne yɛrɛ ka secrétaire général de réunion kɛ association 10 in bɛɛ ma se ka se yen minnu ma se yen olu ye papier di ko tɔ ninnu k'u remplacer sur les 10 la 7 de sera ka na olu 7 ye réunion kɛ a société civile fana présidente vice présidente tun bɛ yen réunion kɛra association bɛɛ ye a kan di k'a fɔ u bɛ an kɔkɔrɔma don nin ko in na a ka ɲi olu yɛrɛ b'a fɛ ka dɛmɛ las'an ma maintenant u t'a dɔn dɛmɛ bɛ se ka don cogo min na mais an k'an jilaja a kana kɛ fɛn ye mɔgɔ tɛ faamuyali sɔrɔ fɛn mun na o de y'a to an ye décision ta k'a fɔ fond in présidence de secrétaire général bɛ na a fond a présider mais ale bɛ mun présider comité dɔ de bɛ kɛ yen ministre o ministre ni o bɛ baarada la baarada mun mago bɛ se ka se fond in ma i n'a fɔ transport énergie administration territoriale défense ministère des finances an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ comité de pilotage ye an bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw fara an kan fana minnu bɛ bɔ société civile la ou bien consommateur yɛrɛ la ka na fara an kan pour que mun b'a fɔ an ka don nin na an kana don nin na n'olu y'o décision ta secrétaire général bɛ sɔrɔ ka lettre ci ka u compte rendu d'a kan k'a ci trésor ma parce que compte dayɛlɛ la trésor de la l'agence centrale comptable du trésor comme compte tɔw bɛ cogo min na
ale de bɛ compte gérer président tɛ compte gérer dɛ compte bɛ trésor la ACCT agence centrale comptable du trésor o de b'a gérer mais comité de pilotage de bɛ décision ta an ka don nin na an kana don nin na n'olu ye décision ta secrétaire général bɛ sɔrɔ ka lettre kɛ ka d'o kan k'a bila ka na bon ministère minnu fana mana kɛ ni a fɔra ko ka baara k'olu fɛ yen ni nafolo ye i b'a sɔrɔ point focal b'olu bɛɛ baara an bɛ mɔgɔ dɔ bila olu yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ ta mun kan ka renseignement di kalo o kalo fo in bɛ ka kɛ cogo di mun dira a ma a ye joli bɔ a la a y'a don mun na a bɛ min donc olu bɛ compte rendu kɛ kalo o kalo compte rendu bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan présidence la secrétaire générale fɛ yen pour que compte rendu ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ fana ye wagati ni wagati compte rendu bɛ kɛ jamanadenw fana ye wagati ni ayiwa Aluseni Sanu miliyari 2 ni kɔ an b'a fɔ sa ngo a ka caya ka tɛmɛ o kan sabula mɔgɔw sigilen don min kan o ka ca ni nin ye maa caman miiri na a kan ka ca ni nin ye hali bi ala k'a caya n'o ye yaasa don min na n'aw bɛna ɲɛfɔli kɛ o k'a sɔrɔ fala ye wagane falen don an bɛ to sɔrɔdasiw ka gun kan ale ni lakanabaaw ka gun kan minisiri min bɛ jamana kɔnɔ lakana ko kunna n'o ye général de division Dawudu Ali Mohamedu nin ye nin kalo in tile 12 école de police la sa n'o ye polisiw ka kalanso ye ale ye mobili di kɛ mobili min bɛ taa se mobili 150 ma pick-up o de don min ye a bɛ fɔ min ma sa ko kabini kelen fala ye fila tɛ dɛ kelen don garde nationale olu b'a la gendarme b'a la ale ni polisiw a yira sa k'a fɔ ko ni musaka kɔni bɛɛ labɛnnen bɔra jamana yɛrɛ kun min ye furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye général d'armée Asimi ye ale ka kuntilenna hokumu kɔnɔna don baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra école de police la u y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan lakana ko bɛ se ka sabati cogo min na min ye sɔrɔdasiw ni cɛdenw ye olu ka wuli ka jɔ n'u ka taa ni ka segin bɛ se ka teliya cogo min na bamanci wale ni wale kɛbaaw k'olu kɔndɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko laɲini kɛkun ye o ye général Ali Mohamedu général de division Dawudu Ali Mohamedu a y'a yira sa ka kuma daminɛ na ko ka taasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni waati na n'o olu tora bamanci wale ni wale kɛbaaw kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ minisiri ka fɔ la a ko ko dugudenw ka lakana k'o de ye lakana yɛrɛ fanba ye maaw n'u bolominɛw kisili ko jamanakuntigi y'a ɲini a fɛ a k'a sinsin o kan a y'a ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen ma fɛn ma kɔrɔbɔ kɔrɔla fala ye k'u bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ cogo min ka dɔ fara cɛsiri kan yaasa bamanci ni wale kɛbaaw u ka se ka dɛsɛ ko ni ala sɔnna a ma ko se kɔni ko bɛ sɔrɔ nka min ye cɛdenw ye a y'a ɲini u fɛ u sɔn min ka jɛnya kosɛbɛ u ka kɛ basigi karamɔgɔw ye u ka kɛ jateminɛlikɛlaw ye u bɛ fa o fan fɛ wa k'u hakili to u yɛrɛ la nin waati ninnu na ani waati bɛɛ lajɛlen minisiri ko fana k'u ka hakilina fana fara u bolo da la baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min yaasa bamanci ni wale kɛbaaw kana na mɔnɛ wɛrɛ foyi don an na tuguni a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasiw ye min ye gardiw ye min ye gendarme ye ani polisilakaw k'u kɛ cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na jamana kɛlen don ka danaya min d'u kan u ka se ka u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ baara minnu bɛ yen n'o ye lakanako hukumu kɔnɔna na k'u ta u bila u fila ni dɛbɛ la a ko sa ko olu ka laɲini ye min ye bi ni mobili 150 min dilen filɛ nin ye a ka nɔbɔ wa a ka nɔbɔ gendarmew fɛ yen a ka nɔbɔ gardiw fɛ yen a ka nɔbɔ polisiw fɛ yen minɛn ninnu fana k'u minɛ ka ɲɛ sabula pick-up monocabine don Toyota a musaka bɛɛ lajɛlen bɔra jamana kun a y'i sinsin o kan min ye protection civile ko in jɛrɛ in kɛnɛ ka sa école de police la Dawudu Ali Mohamedu n'ale tilalen maa minnu bɛ yen n'olu donbolo in kɛra olu ye olu tɔgɔla sa général de brigade n'o ye Famuke Kamara ye ale tɛ chef d'état-major ye garde nationale la sa wa Famuke ale min yɛrɛ Gawo janjo kɛ fala ye maa min don a ma nɔgɔn dɛ a ko k'u filɛ ka na mobili minnu sɔrɔ nin ye k'u bɛ jamana ɲɛmaaw fo ko wa ko min ye mobili ninnu ye k'u tilancogo bɛna na kɛ tilancogo cɛɲina i n'a fɔ mobili 700 minnu kun delila ka di u ma ko ni mobili 150 in ko ka foli ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma sabula a bɛna dɔ fara olu ka wulikajɔ n'u ka taa ni ka segiw ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na dugudenw olu ka lakana bɛ se ka sabati cogo min na wa min ye baara kɛcogo ɲuman ye Famuke ko sa k'a b'a ɲini wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye minɛn ninnu k'u minɛ ka ɲɛ u ka baara kɛ n'a ye u diinɛ n'u ŋaniya i n'a fɔ u b'u dɔn cogo min na maa si kana salaya bila i senkɔrɔ nin waati in na yaasa jamana ɲɛmaaw ye danaya min d'u kan a minɛn bɛ se ka fa cogo min an bɛ to Dawudu ka minisiriso kɔnɔna fala ye k'u bɛna cɛ 3,000 ta han polisi o ye 2,000 ye min ye an b'a fɔ min ma ko sapeur pompier o ye 1,000 ye tɔgɔ sɛbɛn ko ani a baara ko u y'olu sɛbɛnw ci an ma
waati wɛrɛ la an n'o fisiw yira maaw la maa wɛrɛ bɛ minnu bɛ nin ko in na u b'a ɲɛdɔn ka tɛmɛ anw kan dɛ fala ye u b'u ta yɔrɔ dɔn u b'a sɛbɛn ta yɔrɔ dɔn maa caman b'a dɔn nka o bɛna ta an n'a yira maaw la o k'a ye ani a baaraw kan ka kɛ cogo min na min kɔni ye kɔnkuru ye yaasa ka se ka don polisiya la maa ba 2 min ye sapeur pompier maa 1000 o kɔni o latigɛra nin waati na ɲinan san kɔnɔna na o baara bɛna daminɛ sanuko ta nasira fɛ yaasa an ka sanu ka se k'an nafa jamana ka se ka dɔ sɔrɔ a la Mali ale bɛna a yɛrɛ ka sanuko yɔrɔ o dayɛlɛ sanuko yɔrɔ in sa Mali ni Irisilakaw de bɛna o bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka baara in sigi sen kan min ye ɲɛbila sɛbɛn min tun bɛ yen n'o bɔra gouvernement yɔrɔ o taara ka kɛ sariyakisɛ kununko wasabulon kɔnɔna na min ye CNT maaw ye maa 125 o sɔnna sɛbɛn in ma maa foyi ma taa juguya la maa kelen kɔni o y'a yɛrɛ minɛ o ma sɔn k'i bolo kɔrɔta a ye Aluseni Sanu ale de tun bɛ kɛnɛ kan yaasa ka se ka sɛbɛn a senkɔrɔma don n'o yaasa ka se ka kɛ sariya ye ka bɔ ɲɛbila sariya la min ye baaraw bɛɛ lajɛlen bannen CNT maaw a y'u fo k'u waleɲuman dɔn a ko nin tɛna bila dagirinda la koyi usine kura min kan ka jɔ fala ye n'o ye Mali rafinerie ye n'a tɔgɔ ye Soroma SA k'a birikiden fɔlɔ bɛ da nin kalo in tile 16 san 2025 jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi ale ka yamaruya kɔnɔna na a na kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan CNT bɛɛ lajɛlen tun y'a yira sa k'a fɔ ko u ka a lajɛ min ye musaka min bɛ d'u ma k'a ka ca u yɛrɛ ye lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ kunun u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ maa si ma don min na ni CNT maaw dɔrɔn tɛ fala ye sariya min sigilen don sa k'olu yɛrɛ ka hakɛ ko fɔ u ye dɔ bɔ a la koyi CNT maa kelen kelen ta la 80 ko bɛna tigɛ ka bɔ a la pawu min ye bureau maaw ye n'o ye Malikijaw n'a ka dangaw ye 110 o bɛna tigɛ ka bɔ olu fana taw la baara in kɔni kɛra kununko CNT yɛrɛ kɔnɔna na u ka sɛbɛn kura ye nin kɔni bɛna kɛ ɲɛda kura ye maliden caman tun ye nin laɲiniw fɛ u bɛ se ka nin kɛ cogo min na a bɛ ka se ka falen an bɛ taa Sangaw fɛ yen premier ministre ale donna ye kununko min ye général de division Ablaye Mayiga ye ale ye tile kelen baara kɛ san kɔnɔna na fala ye teliya kɔni o yera baara in na premier ministre nalen sa min ye san dugutigilakaw ye a taara olu fo kabini kilomɛtiri 1 ka kɛ san donda ma u bɔra ka na kunbɛn n'o ye général colonel major Ousmane Sangare san gouverneur ka taa fara san maire kan n'o ye Félicité Jara ye u bɛɛ lajɛlen nana sa ka na premier ministre ka na kunbɛn ministre Mamou Dafe ale tun bɛ kɛnɛ kan ministre wɛrɛw fana tun bɛ yen baara yɛrɛ foliw bannen kɔfɛ dugutigilakaw fɛ fala ye u taara ka taa sa min ye dugutigiw olu ka bulonkura min kan ka jɔ kalo 6 kɔnɔna na a taara ka t'o birikiden fɔlɔ da min ye birikiden fɔlɔ in dali la sa a y'a yira sa k'a fɔ ko o baara kan ka tali kɛ min na o ye jamanakuntigi ye layidu min ta dugudenw ye k'a yira sa k'a fɔ ko dugutigilakaw ko k'u don ba la ka sigiyɔrɔ d'u ma ka baarakɛyɔrɔ d'u ma u bɛ se ka lafiya cogo min na o kɔfɛ sa 15 de l'environnement n'o ye dɔgɔkun 2 sigida yiriwali ni sanuya sinsinni ye o tako 26nan a y'o baara fana kurumbo kari ɲinan ta k'an k'an kɔlɔsi mananin finman na an k'an yɔrɔ janya la mananin yɛrɛ bɛ se ka degun min s'an ma k'o fɔ minisiri n'o bɛ sigida lakanako kunna n'o o ye Mariam Tangara n'ale bɛ Dumuyalakaw ka sigi la ale fana ye ɲɛfɔli kɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu sigira diɲɛseleke naani yɛrɛ ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen filɛ nin ye baɲumankɛw olu fana taara Sangaw fɛ yen fɛla mun b'u la Mali ye miirina min ta a bɛ se ka senkɔrɔma don cogo min u y'o fɔ min ye général de division Ablaye Mayiga ye a ko jamanakuntigi de kɔni ye nin ko in ta ko k'a don ba la koyi k'a lajɛ min ye Mali a n'a dɛmɛbaga jɛkulu minnu bɛ baara kɛ nin ko in kɔnɔna na u k'u sinsin waleya in senfɛ fala ye AES tɔgɔla yiri olu turula min ye Félicité Jara ye a ko k'u ka ɲɛ u ma ni ji ye koyi sabula yiri ninnu turula yɔrɔ min u ka se ka mara ka ɲɛ ka se ka kɛ yiri ye ko fo ji ka sɔrɔ min ye san yɛrɛ kɔnɔna na fana ale fana y'i profité ma degun minnu b'u la k'o da premier ministre tulo kan u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na kuma tɛ san a kɛlen don faaba ye bi o e yɛrɛ tun bɛ yen kɔsa in na o on zon vi nɔ o n'an bɛɛ ye kelen kuran bɛ tigɛ o an bɛ Mali fan bɛɛ don hali yɛlɛma ni kuran bɛ tigɛ ye awɔ a bɛ daminɛ 6 heures ka taa 18 heures ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma an dɔrɔn tɛ Bamakɔ yan Mali fan bɛɛ don fala o kɔfɛ Sangɛmɔ n'o ta ko 625 fana tun bɛ yen premier ministre taara o fana kɛnɛ kan koyi min ye Sangaw bɛɛ lajɛlen kun sigilen don ka don kelen min kɔnɔ ni ale bɛ kɛ farafinkalo tile 7 alamisa 2 o taara ka taa o baara ci mɛ o de bɛnna kununko ma n'o ye Sangɛmɔ ye
san yɛrɛ sigi cogo san na cogo sangaw kɛlen no ka nin ko in don ba la cogo min na ani kɛnɛ minnu sigilen no a ko ka sa u y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ premier ministre ye maninkaw bɔbɔw marakaw ni bamananw fulaw ni burudamɛw bɛɛ lajɛlen welelen no nin kɛnɛ in ka sangaw fɛ kana fara sangaw yɛrɛ kan minnu bɛ kɔ kan ani minnu bɛ san yɛrɛ kɔnɔna na minnu bɛ jamana fan wɛrɛw fɛ u bɛɛ lajɛlen nana san mɛri a ye bonyamasegin kɛ bɛɛ ye bɛɛ yeli la kɛnɛ kan premier ministre fana ye bonyani tanuni ta ka ɲɛsin sangaw ma u sɔnna ka min ko min filɛ nin k'a to senna kabini lawale la fo bi k'a kɛ u ka dugu ta fan ye k'a kɛ dugu ɲuman fan ye k'a kɛ bi na fana sɔrɔ bɛ se ka k'a kɛnɛ kan kɛnɛba min filɛ nin ye a ye dugawu kɛ sa ko ala ka kɛnɛ in taa ɲɛ wa fɔla ɲinan ta cɛfɔ ni kan bɛ ka bɛn ni IEC bɛn ni kelenya ɲinini ye kumaw sigilen n'o kan sangɛmɔ a ka ɲi kosɛbɛ a bɛ sangaw tin don ɲɔgɔn na min ye sinankuyaw ye a b'olu sinsin balimayaw ni sinjiyaw wa dɔgɔkun kelen kɔnɔna na san fan bɛɛ lajɛlen ɲɛnajɛ don i bɔra kare kun o kare kunna bɛ ɲɔgɔn ɲɛ kɛ yen nka min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔ in yɛrɛ ye o labilara kununko sa maaw ko mɔli daminɛ min ye kɔ in ye n'ale mɔna fala ye n'i ye min sɔrɔ i ta ye han u donna k'a cogoba bɛɛ lajɛlen n'i ta bɔra nka jɛgɛ belebele min sɔrɔla n'o ye salen kwalen ye ko k'o di mayigakɛ ma han e kun tɛ o n'an kun bɛ a kun tɛ an kun b'a tila de o wala on s'en tɛ pas là-bas nga an bɛ sangaw fo sangɛmɔ yɛrɛ a timɛli na a lawulili la ka se ka baara kɛ n'an bɔra san fala ye duguba filanan jumɛn bɛ yen n'i bɔra san dɛ k'i kunna kɔrɔ kan Moti an bɛ taa Moti gouverneur kura ale fana y'a ka kalikan kɛ han n'o ye général de brigade Dawuda Danbele ye u y'a wele kiiri tigilamaw fɛ yen k'a kana i kalikan siɲɛ a si bɛ san 53 la a ye furu kɛ den 5 b'a bolo san 2021 mɛ kalo tile 21 san 2025 mɛ kalo tile 21 nanaya taara ka d'a kan nka ale yɛrɛ ye sanga ye han général Danbele kɛlɛkɛcɛ min don a ye baara kɛ kosɛbɛ armée de l'air ale kɔnɔna na a jɔyɔrɔ bonyana ye kosɛbɛ sɔrɔdasi kunkan fana a ye kalan caman kɛ chef d'état-major armée de l'air a y'o kɛ min ye aéroport du Mali a y'o PDG kɛ ka tɛmɛ secrétaire permanent n'o ye conseil de sécurité nationale ye Yamusa Kamara kɛrɛfɛ a ye baara kɛ yen min ye Motikaw yɛrɛ fɛ pankuruntigiw ka hukumu kɔnɔna na a ye commandement caman kɛ Moti wa a bɛ Mopti dɔn jala caman dira ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ dugawu kɛ sa min ye Danbelekɛ ye ko ala ka baara ɲɛ a bolo mon général an bɛ garde-à-vous la général de brigade dɔ taara dɔ nana nin ye kɛnɛ ye ka Abbas kɔkɛ Danbele k'a fana fo a ye baara min kɛ Motikaw ye mun dɔn a ye min ye ale dɛsɛra min na sa min ye an b'a ɲini Dawuda Danbele fɛ ale ka tɛmɛ o kan ka dɔ fara o kan Moti ka lafiya n'a ka hɛrɛ bɛ min na a ka se k'o kɛ ala ka o ɲɛ a bolo n'an bɔra ye fala ye an bɛ taa Tigana ani Garakaw fɛ yen olu ye dugu ye dugu minnu bɛ yen n'olu bɛ Siribela commune kɔnɔna na koyi Tigana ani Karanga olu bɛ Usubi Janya cercle de kɔnɔna na a denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ tunga la fala ye olu de kɔni u bolo fara ɲɔgɔn kan sa ka lampadaire 40 k'o san yaasa yelen ka se ka don u ka dugu la koyi musaka bɛɛ lajɛlen bɛnna sefa wari $3 ma u ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ka ban kununko pewu dugudenw u ye dugutigiw wele kafotigiw wele musokuntigiw ni kamalenkuntigiw an bɛɛ kana an bila an fila ni dɛbɛ la yelen kɔrɔ su fɛ min ye lampadaire ninnu ye ko n'i y'a ye k'i to yɔrɔ jan k'a bɛ k'i ɲɛna ko dugu kura don han min ye Tigana ni Karanga ye k'u ka dugudenw ko k'u fo u ka cɛsiri ni timinandiya la wa o kɛra hukumu kelen fana kɔnɔna na Bafulabekaw dɔ o fana ye Bafulabekaw ka jibondo n'o ye pompe kɔlɔn ye ale fana y'o dilan ka tila ka yelen dɔ sigi a la min ye château d'eau ye k'o fana sigi ale ye Bafulabeka ye a sigilen don États-Unis kaw fɛ yen nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen jara dugudenw ye u ye foli ni tanu kɛ u ka jamanadenw ye minnu bɛ kɔ kan n'u bɛ ka nin baara ninnu kɛ u ye bolola baaraminɛ yɔrɔ 7 sigida 7 kɔnɔna na Douentza mara la olu sigira sen kan min ye nagakɔrɔ baara ninnu ye sa a kɛ kun ye bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ basigi ni lafiya cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Douentza mara la baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kununko min ye commune 7 ye ka bɔ cercle 3 kɔnɔna na Douentza olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Douentza dugu yɛrɛ kɔnɔ u kan ka fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛ sa ka se ka baara kɛ min ye baloko ta nasira fɛ ka se ka cɛsiri kɛ sefa wari 70,000 ani kɔ u y'o de fara ɲɔgɔn kan sa yaasa ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan musaka ninnu
a bɔra banque mondiale yɔrɔ ka se ka u dɛmɛ kulukorokaw fɛ yen nɛgɛsotigi dɔ ala kɔni ale ka kalifa minɛ a la a yirala sa k'a fɔ ko min ye nɛgɛsotigi ye ale kɔni ni bɛn de nana kalanso ɲɔgɔn na koyi moto in kɔni e ko a ma a yaari ka taa bi fo yɔrɔ jan wa accident cɛjugu in fala ye maa minnu n'a kɛra olu ɲɛna u ye min fɔ studio tamani maaw ye o ye k'a yira sa ko bɛn ni kɔni ye mototigi kɔni de talon ka taa yaari fo yɔrɔ jan min ye mobili kɔni tun bɛ vitesse ba de la kamalen ala y'a ka kalifa minɛ a la dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ de kan ka tigɛ yaasa mobili baw ka dɔ bɔ vitesse la kuma tɛ kulukoro goudron kura in kan ko ka fɛɛrɛ sigi a la nɔ tɛ ko a kɔni accident a n'a su a bɛ ka caya kosɛbɛ kulukorokaw olu fɛ yen an bɛ taa sisan hiji kɛnɛ kan hiji banna pewu kunungo min ye kɔmasegi baara ye commission min bilara ka taa baara kɛ maliyɛn maa ba 13 min tun bɛ yen hijiden kun fɔlɔ yɛrɛ nana kunun fala ye olu sera égyptien nana n'u ye ministre mamadu taara u kunbɛn an ka taa makan kuma kuncɛ kuma minnu kɛra ani baara kuncɛ minnu kɛra ye Ibrahim Jawara an k'ale sɔrɔ ye makankaw fɛ yen. Docteur Ousmane Solo Traoré an balima silamɛw délégation kɔnɔ commission religieuse ni o ye diinɛ commission ye karamɔgɔw alimamiw minnu ka baara ye ejidenw ka bato k'u dɛmɛ ka se ka bato kɛ i n'a fɔ tawafu sɔfa ni maruwaw o n'a tɔ bɛɛ lajɛlen o commission ɲɛmɔgɔba o de ye docteur Ousmane Solo Traoré an balima silamɛw iji baara banna pepepewu siginiko an b'o la docteur Ousmane Solo Traoré a ye wele bila commission religieuse a ka commission mɔgɔw alimamiw sheku wajudukɛlaw a y'u wele k'u fara ɲɔgɔn kan an ka hôtel misiriba kɔnɔ cogoya min na foli ani tanni k'a ta k'a ɲɛsin u ma an balima silamɛw iji baara ma nɔgɔn dɛ déléguéw u bɛ sɛgɛn dɛ u bɛ baara min kɛ walahi a ma nɔgɔn o kuma surtout diinɛ ta fanfɛla fɛ ka d'a kan ma dumuni sɔrɔ ma nin kɛ an balimaw nin si tɛ kuma ye nafa tɛ nin kuma si la kuma kelen pe de bɛ yen nɔ min nafa ka bon makan n'o ɲɛna makan taga ɲɛna n'o ma ɲɛ iji tiɲɛna an balima silamɛw o de ye bato ye i bɛna bato min kama n'o ma dafa nakuntilaw o kuma alimamiw sheku mukadamu minnu bɛ yan nɔ ka da ejidenw kan commission religieuse an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o ɲɛmɔgɔ de docteur Ousmane Solo Traoré a ye nin ɲɔgɔn ye ba labɛn bi k'a kɛ foli ani waleɲuman dɔn ye k'a ɲɛsin déléguéw ma an ka alimamiw ma o kɛnɛ in ka sa délégué général docteur Abdul Fatah Sise a yɛrɛ tun bɛ nin kɛnɛ in kan alhamdulilayi rabil alamin cogoya min na nin réunion ba in nin ɲɔgɔn ye ba in ka na participer an balima silamɛw o la sa docteur Ousmane Solo Traoré a ye kuma ta miniti 30 ani kɔ déléguéw k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ye baara min kɛ ijiko la a ma nɔgɔn dɛ sɛgɛn b'a la a y'u fo jamana tɔgɔ la k'u fo minisiri tɔgɔ la k'u fo délégué général tɔgɔ la alhamdulilayi ka dugawu don k'u ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka yafa ɲin'u fɛ maa minnu bɛ k'a fɔ n'u degunna yan nɔ déléguéya kɔnɔ ko ɲɔgɔn tɛ u ka yafa cogoya min na baara in a ka se ka sabati an balima silamɛw ale tilalen kuma la sa délégué général docteur Abdul Fatah Sise ale fana ye kuma ta an balima silamɛw bonya bɛ manden bonyamasigi bɛ manden foli ani tanni a y'a ɲɛsin docteur Ousmane Solo Traoré a y'a foni ka waleɲuman dɔn a ka commission mɔgɔw bɛɛ a y'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn u ye baaraba min kɛ iji kɔnɔ k'a daminɛ kabi maison de aji fo ka se bi ma a y'u fo k'u waleɲuman dɔn jamana président tɔgɔ la diinɛ minisiri docteur Mahamadu Kɔnɛ tɔgɔ la ale yɛrɛ tɔgɔ la maison de aji tɔgɔ la a ye délégué bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn u ye baara min kɛ ala k'u sara la yarabi k'aw bɛɛ lajɛlen fo déléguéw musow ni cɛw k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ye baara min kɛ baara in vraiment a ɲɛna kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ k'aw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya fana k'an ka imam fo a docteur l'imam Abu Saleh a ye baara minnu kɛ a ye diinɛ hidima min kɛ ani hiji hidima min kɛ ala ka sara ni ɲuman ye k'aw bɛɛ lajɛlen fana sara ni ɲuman ye cɛ ni muso ne kɔni n tɛ se ka foyi fo k'a fɔ ko bon vraiment n ye fiɲɛ dɔ sɔrɔ baara in na yɔrɔ dɔ la an balima silamɛw a k'a dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ in kan docteur Abdul Fatah Sise a y'a ɲini déléguéw fɛ
k'a fɔ an ka sabali ka muɲu dɔɔni cogoya min na hejidenw ka se ka taa hejidenw bɛɛ mana ta waati min na inshallahu o kɔfɛ déléguéw bɛ sɔrɔ ka taa ka d'a kan an bɛ yan hejidenw de ye inshallah o kuma nin kɛlen ka sa an bɛ délégué bɛɛ fo ka délégué bɛɛ waleɲuman dɔn inshallah Dr Ousmane Salihu Tarawele an b'a yɛrɛ fo ni ka waleɲuman dɔn a ka nin baara ɲuman in na inshallahu aw ni ce aw ni baraji aw balimakɛ filɛ Ibrahim Jawara assalamu alaikum. Ayiwa Jawara k'i yɛrɛ fo magantalaw u kunfɔlɔw nana kunungo minisiri Mamadu Kone ale taara u kunbɛn ni Ala sɔnna a ma wula fɛ an na olu jaw yira aw la an b'a fɔ sa ngo bi ta in an b'o jɔ yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa maa sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ko k'an bɛɛ waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45